Sanyɛlɛma ladala sanbe foli mun kɔni kɛra Bajangara gouverneur kɔnɔna na colonel major Olivier Jassana n'o ye Bajangara gouverneur ye ale ni Bajangara association ni tɔn fɛn fɛn bɛ yen senfɛ de a ye laseli kɛ ne k'a jira k'a fɔ ko yɛrɛlakana jɛkulu min bɛ mara in kɔnɔna na ko u bɛɛ lajɛlen kɔni na marifaw bila waati nataw la. Olivier Jassana an k'ale lamɛn. Autodéfense ka marifa minɛ olu la u yɛrɛkɛ ni ka ci d'u ma n'i ka marifa minɛna i ka marifa bɛ minɛ na i ka don armée la n'a kɛnɛya b'i la ni si n'i ka kɛnɛya b'i bɛɛ i bɛ se ka don armée la o y'i kɛlen an dɔ ye i donna DDR fɛ o i donna kɔngɔ fɛ n'i donna armée kɔnɔ ka ban i kɛra muso sɔrɔsi a fɔra a fana. A ka fɔla laɲini yɛrɛ kɔni bɔra jamana ɲɛmɔgɔw fɛ mun yɛrɛ kɔni laseli kɛra président Assimi Goïta fɛ a bɛ waati jan bɔ a y'a jira k'a fɔ ko jamana kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan walasa a kɛcogo ka ɲɛ. Baara o baara n'o kɔni bɛ d'i sago a la i ka marifa bɛ minɛ moyen bɛ d'i ma i ka se ka to baara kɛ DDR de y'o ye an sigilen bɛ k'a kɔnɔ a waati sera aw bɛɛ ye télé lamɛn président da sera a kuma marifa kunna marifa bɛɛ de bɛna cɛ ni marifaw cɛla ka ban ne y'i ta don an bɛ jahadiwalikɛla minnu kɛlɛla kan i n'olu bɛɛ de bɛ kɛ kelen. Bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko lakanabaliya kɔni kɛra sababu ye Bajangara mara kɔnɔna na yɛrɛ tangajɛkulu n'o ye autodéfense ye olu kɔni cayara nin mara in kɔnɔna na walasa u bɛ se ka u yɛrɛ latanga cogo min na olu ka hakilina ye jumɛn ye. Dana Amachak tɛ mɔgɔ jugu ye kojugukɛla tɛ lakanana don Mali dɛmɛnan don a ka baaraminɛn don n'a sera k'o dɔn ko bɛɛ bɛ nɔgɔya a bolo an ka sigi an ka kuma nin marifa bɛ minɛ cogo di a bɛ minɛ waati jumɛn a bɛ kɛ yɔrɔ jumɛn an ka kuma Maliens de an ye marifa ta pour que ko ka jamana an ka yɔrɔ lakana tɛ ani lakana sabatira marifa a kɛ kun t'a la a minɛ kun t'a la a bɛ kun t'a la an mago t'a la bɛɛ bɛ tigɛ baara la. An ka giringajɔw senfɛ walasa an ka maradenw ka hakilina sɔrɔ nin wale nata in na an kɔni ma mɔgɔ sɔrɔ mun b'an ka ɲininkaliw jaabi an ka kuma baranin na nka caman kɔni y'a jira k'a fɔ ko n'a bɛ se ka kɛ sababu ye bɛn ni kɛlɛya ka na mara in kɔnɔna na i n'a fɔ nin cɛkɔrɔba in b'a laɲini cogo min na. Vraiment a kɔni ka d'an ye hɛrɛ ka segin ka na Mali la an sɛgɛnna an ye dɔ kɛ koyi an ye dɔ kɛ yɛrɛ jaati mɔgɔ caman sara n'a ko k'a bɛ désarmement kɛ fɛn kelen bɛ yen o de ka gɛlɛn mais côté kelen bɛ désarmer côté kelen tɛ désarmer o bɛ gɛlɛya an bolo kosɛbɛ. Laseli in kɔnɔna na i k'a dɔn k'a fɔ colonel major Olivier Jassana n'o ye Bajangara gouverneur ye a ma don kɛrɛnkɛrɛnnen ta k'a jira k'a fɔ ko baara in kɔni na kɛ nin don in na nka a ka laseli kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ ko a kɔni tɛna kɛ don jan ye bilen. Tijani Wederawogo, VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Koro.